بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ayolu fole neko ngosisa accident bi chaya parce que ngosisa chauffeur nunu ulubi café ani drogu ani glo ani extant chama de mi ani kenzambugu ale adlega ko uba fera ko ibenge bitawumi afleni neko mbenge bi café simple mi nyere café simple remi ni ndabla aywa bon ma bon café mindi andon de qualité là wati dola tro me proto ka o ka jila ka doni mi o lati ka tebe mais o ka suma sisa ayo bakari flede ni to goche bakari mani de bakari sabali bon to mo ba ko ne ke fare la mais e du même ota to dron wa ka tele sera la te ngoro ko mo kana bo kana be ferga du mo sena non bakari mani kinyela la non bakari mani mais pendant nga café fene ka ne beta o mi bakari ayo ko ebe aba fo ko dole ya wele ka fo ya galundige ada comme ko dole ko ayi ko dole ya wele ka fo bakari sabali mbega doy bakari nima eko ne ma nima muye ko no fo afori e ba do natige jin fo voilà bon ale ka kuma chama ko aforanyi ne du aforanyi na ne te o te dalu ne bulu nyaye ambe fa fo anyayi voilà wodi mandai mais ko aforanyi na adama dem bi nyeko jit be do bulo ko jito bulo sikatola ngo ya odi bi amane ewele abaza eke ekon nge fien soronela fien be na de nga nkele ka chama ndo ko de basi afo bakariye bari tlubala ba mana hagima ko akere nyena na kere na utekele de o chen voilà afo yenyame netumbe o fona tekele afo bari ibado danfra be nunu nyon chen abado idara mo la to na fora ko idara mo de afina ani mingo ko nyere kumbe keneka yero danfra bu do ba fa kere nyere la asaba la jumata jien ming akere nyena akerena aforena akerena tete mo ko ayo kuma ban bo man di bakari bari ambe feme foni ni be ni kera una de ala makanya de akerana di voilà ya aflene bakari man nete join ko John koni anyi John subuni Bamako ya fenge kene baraji kene banka asikatola mfa be yomal kiyama bi nga baraji kaw ne kame duguro ne parce que mo chambe ale dunesa anya John Ferrero de gol kun jole mes fenge minga Stelminka o kun John Ferrero akayo ko do irola o don ko iro te ne irobere fe nyana ke de ko meke Sudan français a doni nyana ke ro de kun moko ka foyer iro kunyo de amana ko ya na ke nge so ferero ko prestar ka bo isa kana ke cette village iro ko ka ke cette village on a créé un ganin qu'on John Ferland n'ingéna afo bakari nere John Kay mpogo bala nyem so e fini bala ko tala demba ko la do finem ne limbubulo ube ku terme nere sari mi ndabari ba ala nchere de nugo ngudi bilibili ban do de fleni a che a donin kama kursi uka kursi mu bade kumala ube kana a nyure ka kadalaje nini defalen ka katla ka anyakse ne ku ngume ni mirlamina ngoni bidibili bay ni fitini mekani kenna ngoni hakilla demsene la hakilla ngumi pourquoi ni sega muruti mbulu fo bakari mafo ne mani mende kira nyaire nyina ala yishire ambe domba de law allah akbar kira nyana de ayo bismillah nam ne ka abdoulaye amba bunga auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahim ami shitaraga bobi parce que tu m'as dit bakari shitaraga awo shitana terenga ani shitaraga zuru shitana betama no fait bien tenay de makalo kletan samba fla amit wan kili asikatola abla yan shiraire la ala kan tlere la gafo bambulu singalo kala mi kle mugani segila bi allah afor la sini borala ambe kalo nyini
ala ko iran abla sininte na kala ban sa ayo anto do folo comme ko sine sikay bamano ko te ko sika sika ala ko iran amina ya rabbi l'indépendant est mon fobi bandaw bale weje anga chimanche fanga anga a chokor banyima awo la sa ani M5 kan ngonyi ngal de kelembe ko safew olu ka ɲɔgɔn ye yɔrɔ kuma caman bɔra kɔnɔ a koloma yɔrɔ ye ko ka premier ministre labuli ko ka o nɔrɔ bila o mana bɔ ye ko ka CNT ci o y'u ka laɲini dɔ ye ko safew transition ye a tɔni min bɛ M5 ka nin laɲini ninnu ko bandaw bɛna mun ta ka ɲɛsin u ka laɲini nin ma ayiwa o ye kuma ye o mana bɔ ye sa arachibage u y'a minɛ mɛkalo tile 7 tɛmɛnen na arachibage ko k'u bɛ na ka a tɔgɔ la tuguni u tɛ kalo tile 4 sama 2 ni 21 a bɛna mɛkalo an bɛ mɛn la tiɲɛ na a bɛna dɔɔnin kɛ dɛ mai juin août uti kalo tile 4 donc a bɛ seli kɛ yɔrɔ ale de dun yɛrɛ ko ale bɔra ko nka ko ale kɔn Mali ma ale segintɔ o yɔrɔ kelen na ala tɛmɛ ko il va descendre la foudre. Maintenant c'est la poussière. Ablaye CEDEAO cɛba min bɛ yen ni Mali ko kalifalen bɛ o la o ko to kana anw ka baara kɛcogo lajɛ. Goodluck Jonathan ale yɛrɛ b'a fɛ kɛ Malien kabini kunun a bɛ Bamakɔ yan a nana kana cɛmancɛ fanga min ni min de ɲininen don u fɛ u bɛ bolo jumɛn kan bi o de ye kuma yɛrɛ kolomayɔrɔ ye ayiwa École nationale de police commissaire ani officier k'olu ye bolokɔrɔta k'u kali k'u siɲɛ jamana in baara la ɲa u ka bɔli 16nan o kɛra wa nin ye promotion 21nan ye officier de police wa ko ani a ɲɔgɔnnaw ayiwa o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra juma tɛmɛnen mɛ kalo tile 7 École nationale de police la ayiwa a kɛra ɲɛmadanga n'o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmadanga ye colonel Azimi Koyita o tun bɛ kɛnɛ kan ye très bien Ablaye min ye kuma kolomayɔrɔ yɛrɛ fɛnɛ sa Eaux et Forêts Nana Keɲeba Sibi muguni kisɛtigiw wulila tuguni ka janfa ta ka ɲɛsin olu ma maa 2 minnu ye an ka kungo kɔlɔsibaw ye olu tora la kelen o sɛbɛkɔrɔ jogunnen don mɔgɔ t'a dɔn a bɛ taa laban min yɛrɛ ma camion dɔ filɛ nin ye min na yɛrɛ bi o filɛ nin ye a tɛmɛsenna k'a yɛlɛnna mugudugu kan min o bɛ furu ma senkɔrɔ a kɛra Tesalit maa 2 tora la mobili yɛrɛ bɛɛ lajɛlen da koloncira ka filenkolo ci o maa min ma bɔ l'indépendant la sentinelle kumana awa nin waati na ko lahala min kun bɛ yen ni ko dibilen kun don n'a kuma fɔra kosɛbɛ gafew kɔnɔ affaire BMS ACI BIM ani SICG Mali a n'a ɲɔgɔnnaw ko caman bɔra o ko la kɛrɛnkɛrɛnna ATT karasi yɛrɛ sɛbɛn bɔlen kɔ tuma min na minnu ye banki baarakɛlaw ye ani minnu ni olu ye sojɔbaw ye k'a lasago maaw ma fura bɔra mɔgɔ caman ka woro ɲɛma dɛ polisi ni gendarme minnu ni olu bɛ a ma maaw tɛmɛ senna ten u jɔyɔrɔ yɛrɛ kama ka maaw sugu ka fɛnw minɛ u la mais ministre Modibo Kone a kumana a ko colonel min ye nin ye ni ale fanga suguba ye kafira ninnu kan a ye mun fɔ gendarme ni polisiw la minnu ni olu bɛ bin tɛmɛsennaw kan ani minnu ye taamakɛlaw ye o kuma bɛ yan commissaire de deuxième arrondissement o tɛ poudrière ye wa ko i ma dɔn dɔ ka juru kun bɛ dɔ la 200 juru o taara laban fɔ nkɔɲɔnkɔ min ni dɔ diminen ye muru gɛn dɔ la 200 nɔfɛ commissaire principal min ye Mariam Doumbia ye n'ale bɛ deuxième arrondissement tɔgɔ la a n'a ka cɛba o ye tɛgɛ kɛ maa 2 kan minnu ni siga kɛra u ma ka fɔ olu kɛra maa dɔw sata ye Ablaye maliyɛn dɔ ko a ye den 9 sɔrɔ musomanin 4 musomanin 5 cɛmanin 4 nka nin n'a ɲɔgɔnnaw ko adamaden hakili bɛ se ka nin faamuya cogo di ala ko don an kana fɛn wɛrɛ ɲini dɛ u ye k'a ko ɲɛɲini a bɛ faamu de ala ko don ala ni maa tɛ kelen Ablaye syndicat min bɛ an ka kube tigilamaw tɔgɔ la a ko ɲugu o de bɛ ɲaga wuli siga t'o la maître karamɔgɔ Kulubali ale ye wulikajɔ kɛ ka kuma ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ ka fɔ ko Amadi Jo bɛ kɛlɛ dɔ la a tɛ wɛrɛ cɛkun bɔ a fa taa kɔrɔsi kɔnɔ ale fɛnɛ minɛ
ayiwa ni kumana ka dan tɛmɛ awa ni mi hakili to la min mana kɛ k'i sɔrɔ awa i o na ɲini dɛ ko b'i yɛrɛ ye Ablaye nam nin ye belebele dɔw ka kuma ye Pelé jumɛn Pelé kelen ni Edson Arantes do Nascimento alias Pelé le brésilien yana a kɛ maa ye min ɲɛ bɛ min ko fɔ ko a ye baara jumɛn kɛ ka kɔn balontan ɲɛ a ye baara min kɛ ani sara min kun b'a ye Santos la o ye o dantigɛ tubarikala le combat kelen bɛ n dɔn Ibrahim Boubacar Keita tɛ RPM ko la bi ko nka ko RPM a bɛ komi woyo belebeleba woyo min ka gɛlɛn kosɛbɛ a bɛ ko o de yɛlɛ donc a b'a fɛ ka yoboyaba a bɛ yoboyaba ninnu nka a lajiginna dingɛ min kɔnɔ k'a fɔ de k'o dingɛ yɛlɛn tuguni ka na bɔ k'i nun bɔ fiɲɛ la k'o de ye gɛlɛya a bolo bi nka an ka u taamasen lajɛ an'u ka kɛwalew ni ka fɔta an'u kɛta ayiwa min ye gouvernement ani syndicat de l'éducation cɛbaw ye o ɲɔgɔn ye ɲininkali don n'a sɔrɔ ka ɲɔgɔn ye min kɛra ni a na kɛ sababu ye ka fɛɛrɛ sɔrɔ ninnu cɛ gɛlɛya la nin waati in na kelen d'abord ko ni n tɛm ko harmonisation des salaires olu fana ko harmonisation des primes Ablaye nin kuma in tanga nɔgɔya dɛ Mali tɛ awa min ye récépissé ani récépissé min bɛ di maa ma ne a bɛ yamaruya ka baara dɔ kɛ walima ani lahala dɔ bɛ ka fɛn dɔ ka mankutu dɔ da i yɛrɛ kan ka bonya dɔ da i yɛrɛ kan ka sɔrɔ i ni min man kan usurpation de titre a n'a ɲɔgɔnnaw Mohamed Sherif Aïdara a ko juin kalo tile 9 in na wa ko e ko a welelen tɛ kube la k'a ɲininka a dalakan na wa ayiwa o n'a ɲɔgɔnnaw sariyatigiw ye min fɔ a la n'a bɛ minɛ kun bɔ walima n'a a bɛ ɲininkali kun bɔ walima n'a a yɛrɛ bɛ kan hɔrɔnyali kun bɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ dantigɛ ayiwa Segu nin ye u ye mugu ni kisɛ min ye kɛlɛkɛ mina alakaliw yɛrɛ ye o minɛra a kɛra sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 9 ka taa a kaɲa 11 na sɛgɛsɛgɛli dɔ senfɛ min ni polisilakaw n'u y'o kɛ rond point Comatex la Marikala sira la bɔ kɛra kalama k'a fɔ mugu ni kisɛ min ye kɛlɛkɛ mina alakali yɛrɛ ye o de yera kari dɔ kɔnɔ a kɛra nin n'a ɲɔgɔnna bɔ kɛra nin kalima sibiri mɛ kalo tile 8 tɛmɛnen in na Ablaye kɔnba y'a fɔ information b'a la wa information nana k'a la i ye kuma min fɔ sisan l'école karamɔgɔw ka lafasatɔ in tɔgɔ la k'o ka sara bɛɛ lajɛlen dama ka ɲɛ ani k'u ka sigili dɔ kɛ sigili min ni lafasakulu bɛɛ lajɛlen bɛ i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ syndicat min bɛ l'école karamɔgɔw tɔgɔ la a ko anw ye min sɔrɔ ka ban an tato tɛ ka taa n'o ye dɔgɔfiyɛ la k'o da lɛfɛ kɔnɔ ko maaw kɛ turuturu kɛ o kuma kunna an tɛ jɛn n'a ye maa tɛ ko la dɛ ayiwa Ablaye nin waati na Tapo ani Batili welelen don Tapo ani Batili ko n'i ye wele cogo lajɛ sariyatigiw fɛ ko u wele cogo a don cogo a n'a kɛ cogo ko mɔgɔ bɛ fiɲɛ ye a la a ko fiɲɛnin b'a la a b'u bolo sariyatigiw don a b'u bolo juge ni avocat u bɛ ɲɔgɔn dɔn juge ni avocat kɔrɔkara u ɲɔgɔn kiyɔrɔ dɔn ala kɔrɔkara olu bɛ ɲɔgɔn kiyɔrɔ dɔn kɔrɔkaraw bɛ ɲɔgɔn kiyɔrɔ dɔn a sigitɔ la an kɔni da k'u filɛ dɔn Ablaye bon an kɔni ta ye an b'u filɛ lakali ye i m'a ye Ablaye min ye an ka jamana mara yɛlɛma doncogo mara kɛcogo la ani yɔrɔ minnu ni jɔyɔrɔ bɛ di olu ma ka dɔ bɔ arrondissement la ka kɛ cercle ye e ko ka jamana bɔrɔtɔ ye m'o de fɔ Ablaye e y'o ci ka bɔ ne da don n bɛ ka siran kuma in ɲɛ ayiwa Gouvernement rouge ale y'a wajibiya ko ale yɛrɛ fɛnɛ ka yɔrɔ diyagoya ko k'a kɛ région ye an b'o de fɛnɛ bolo kan olu fɛnɛ b'o kɛlɛ la ne de ye kuma ye an ye min bɔ jamana kɛra mun na ni min fanga bɔ o t'i bonya jamana kɛra o de ye jamana kɛra o ye ni mi wuli sen kan i kan ti mɛn ayiwa le Figaro kuma na a ko di Olivier Dubois k'a ko aw kana ne to minɛbagaw bolo dɛ an b'a t'u bolo a ko Ablaye ko k'ale kan ayi an b'a t'u bolo a ka mɛn u bolo Allahu akbar mun de y'u se u ma ko mɔgɔ ka wuli ka i dɛmɛ don ale ye dɛ maa si t'a dɛmɛ nanzaraw k'aw kana se yɔrɔ min na e bɛ taa rendez-vous ta ko i bɛ taa Bambanji Al-Qaïda interviewé et finalisé
i bita yiredi ina onda do kuma chamana chala kana an sigilen da do kuma ale boroya ka ta fo gawo ka rendez-vous mine ba manchu ko ta alkeda ka nyima interview ni yere ka kaso de note abana ayre ka ko laynindo Ablaye nam ka Mali la sigi Maliya yɛrɛ la nam Mali bɛ segilena taama la ka Mali sigi a sen fila kan nam Seydou Mamadou Kulubali ale ko ko ale bɛ se a bɛ se o la fo doni ka girin de doni ka girin MCNRP a ko ka premier ministre k'a dulon a tigɛ ko pewu ka bɔ baara la ka tila ka CNT ni o ye an ka assemblée yɛrɛ ladege ye ni ko k'o fɛnɛ ci k'a dakolon ci k'a filenkolon ci Ablaye ni waati na an ka sanubɔlaw maa fila tora minnu ye dama baarabaw ye u kɔni u tora damako la maa saba olu joginna ka da kan u ka mobili a na kɛ ko o yɛlɛnna mugujugu kan min cira mobili senkɔrɔ tesalite a bɛ komi an y'o kuma fɔ sisan Ablaye ni tigɛrɛw ka kuma yɛrɛ ye tubarikala le challenge min ye gɛrɛbu ye baarabila min bɛ baarakɛlaw tɔgɔ la minnu ni olu bɛ fanga la fanga min ni minnu bɛ an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ koɲa ɲɛnabɔ affaire étrangère silta ye a y'a wajibiya ka fɔ ni yɛlɛma bɛ kɛ yɛlɛma kɛ olu dama ni ɲɔgɔn cɛ olu de dɔnnen don a baara la a dɔnnen b'u la u kana maa ta ten kana o kini fereke u sen na k'a baara kɛ u dama ni ɲɔgɔn cɛ k'u b'o faamuya ni dunan tali ye kana bila u cɛ ma o la sa u ye gɛrɛbu ko kuma min fɔ o ko kabini avril kalo tile 29 n'u y'o bila ka taa ministre ma min ye siɲɛ baarako ni foroba baaraw na syndicat libre de travail affaires étrangères k'a y'a wajibiya ni yɛlɛmaw bɛ kɛ an ka lasigiden kunda a kana kɛ sababu yɛrɛ ye ka olu minnu sigilen don dɔ makɔnɔni na k'u ka baara tiɲɛ ne ka ye plan de carrière ma ayiwa Ablaye denmisɛn minnu bɛ ansar tɔgɔ la kulu wɛrɛ nana ansar une nouvelle branche des ansar de Aïdara ko nin ye kulu wɛrɛ ye min ye ansar tɔgɔlamaw ye k'olu kɔnkɔnmalen bɛ u b'a kɛ a kɛcogo la u tɛ tamasiɲɛ ka u ka serifu k'a surunna don k'a lafasa yɔrɔ o yɔrɔ ni mankutu tiɲɛ taara k'a sɛgɛrɛ a k'u kɔnkɔnmalen bɛ o baara kama don kɛrɛnkɛrɛnnen min dayɛlɛnnen don énergie tɔgɔ la directeur général Omar Jara a n'a ka kulu a k'u ko u tɛna foyi dogo jamanadenw na ɲɛ ye dusu ye siga t'o la an b'a kun jɛni jumɛn Inter ayiwa délégation min bɛ CEDEAO tɔgɔ la k'a bɛ Bamako yan bi min bɛ se ka to u kana na dimi Mali kɔrɔ yɔrɔ ni u delila ka garantie sira an na ka Mali k'u tigɛ Mali la k'a kɛ komi Mali bɛ to a kelen na Jonathan na ko u nana sɛgɛsɛgɛli la baara kɛra kɛcogo min na an bɛ bolo min kan u y'a fɔ cogo min na a bɛ ka kɛ ten wa ka d'a kan kalo 18 a bɛ sɛnsɛn na dɛ bandaw kabini Jonathan ni nana u y'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ɲinanen tɛ a Mali kɔ dɛ a don kama ko bandaw a ye politikimaw an'ulu ye ɲɔgɔn ye ani société civile côté tiɲɛ kan minnu sigilen to u ye falen kɛ ko ko yɛlɛma dɔw tɛ sen na wa o ma kɛ Ala ye k'a dɔn Ablaye nin de kuma ye dantigɛli ye yanni don n'a nataw cɛ nin de kuma telima ye an b'o bila o la an b'a fɔ Bakari ye waati min na Bamakɔ ka di postbada o tun ye a yɛrɛ dama sugu ye tiɲɛ don postbada ko mɔgɔw b'o sɛgɛrɛ fɛn saba kosɔn ni 31 sera mɔgɔw bɛ taa carte postale ni ko muso ka sabanan filanan a y'a sɔrɔ lettre sɛbɛnnaw bɛ postbada la lettre sɛbɛnnaw a y'a sɔrɔ téléphone ma yara mɔgɔw bɛ taa sigi ka téléphone i b'a fɔ dɔrɔn a b'a cara ka d'i ma lettre sɛbɛn i b'a fɔ machine dɔ n'i tilala a b'a kala kelen t'a jɛ o tun bɛ postbada la o tɛ wa mais a ɲaŋaniŋa yɔrɔ ko OSINAM programme tun jɔlen don voilà ka voilà ala don dɔ tɛmɛna yan dɛ mais tiɲɛna ni Baxi a ma nin kuma ye a tɛ se ka nin kuma ye dɛ nin ye dugulen ko de ye o dugulen ko ye voilà ani minnu nana joona ayiwa Baxi tun bɛ Segu n b'a dɔn a tun bɛ min na ye bɛɛ b'a dɔn dɔwɛrɛ i b'a walawala ye ayiwa dɔ tɛ a ka di n ye mais ko waati sera ne ta tun bɛ min na ye o photo bɛ ne yɛrɛ bolo a jɛlɛmani Jayi yɛrɛ y'a ye ne y'o ye a bɛ misiw nɔfɛ depuis ala jite le flash